Très bien, si vous entendez cette musique seulement, ça s'annonce bien sûr l'arrivée des jeunes sur le plateau de Cherif La Télévision. Ambe Foulini, Tandia Bella Djelema Kajola Kafo, générique mini, Awa Manga, mais Sibiri, Odebaira Kafuku, Mali Chifinakau, Nawati Sera Cherif La Djabran sans fait là. Ambe Aube Foudante Foulimina, Aminu sur les Manaka Demne Mali Kanafou, Mali Kokan, Krianela, Malien Demi Sigilembe, Gabon, Djamana Kanfokota, c'est Congo Brazzaville, Ani Italie. Espagne jamana a bela jeli ambe a bela jeli fo sabla ajira ka fo sibiri jamko inte fo ni manu ko to ka enfle chaque samedi mi bato ka sega kunafuni la kika soro chifna ko ka barata fanfla la. Merci une fois de plus en bas fo dante fo limina anga ni semeni amena babu mita odi les jeunes face au risque lié à la migration illégale ni oye aywa mami beta jamana were kan kata nafulu ngini mimba to ka seka o masaw bonola aywa ko kata tungala o te kujugu nga kata adugma fesra ni oye aywa a conséquence maro yi ko kololo jumen bola amina ndatu ulu dila ani fana malien 2000 bora kata nafulu ngini jamana ko kan ayi ulu chaman so kene kan ulu bambulo ko ranno aywa dow beno buka wanye fana we gelami soro aywa we buru fasula kata jamana were kan ani fana gelami soro la konnana amberob na iko bi adaw na ukera sababu ye usifina ka nyongoro mani ala sonama amina andatu abela jelena émission jeunesse et développement konnana et amina sense ka do babu konnana rapidement mamru bambulu koro plateau kan amina o luko fawnyana mafolo ali monsieur Haruna Traoré ni ali Malindi ali kun tara nafulu ngini jamana ko kanga asigina kana are fasula sisan ay baramun ke no ay nafa minu soro anana kana baradaw kiri are fasula no ni shifina nyogoro be fana be ka baraka ale fe ni ala sonama abina adado are mami ay sege minu soro wari ngini siraka inshallah abina adado ulbela jelena monsieur Haruna Traoré. Il est le PDG aujourd'hui de l'entreprise EAK, entreprise Haruna Traoré. Salam alaikum monsieur Traoré. Wa alaikum salam. Merci et beaucoup ika uleli ika nali jarain anga keneka no. Merci une fois de plus. Et Maflana Ali, monsieur Amara Jaraye, il est également membre du Haut Conseil des Maliens du Gabon. Il est avec nous sur ce plateau. Aywa Malini Gabonga Djanga, Kada, Kona Korokan, Afanaban Fekmo, ce qu'on a chez les Jorani Kambi. Kodibastila, monsieur Jara. Salam alaikum. Alaikum salam tala brakato. Ça va? Oui, ça va. Merci beaucoup. Ikan Ali Jara, un plateau sans fait. Malabani, Masabana, Ali Ambalmake et Mahamoud Idriss Aboun. Il est le président du Haut Conseil des Maliens d'Italie. Il est avec nous sur ce plateau. Salam alaikum. Wa alaikum salam. C'est bon, ça va? Ça va, alhamdulillah. Merci. Aounimana Nakabo, Aouka Bararo, la Aounimana Resora Djaran Kosowe. Alhamdulillah. Aywa, Amba Fanako, Aba Kwaso, Aba Afaso Kono, Adjaran Kosowe. Merci beaucoup. Aywa, Amena Djamukanda Eleni, monsieur Traoré Kafoko, Namanye Kafoko, Aïe Babou Mintani, les jeunes face au risque lié à la migration illégale. Aywa, yana ngataro la flo ma fait ka don dakunye kilina monsieur Traoré il peut ka donner fin irekan yana ngandalo babula. D'accord. Sylvie, merci bien. Ma flavra befo. Ay on wole kana ko plateau ka jarani mais on ko befo. D'accord. Niko ne joint ne Haruna Traoré. Et entrepreneur en BTP. BTP, bâtiment, travaux publics. D'accord. Voilà, Sojo, Siraglon, et une prestation de services. Voilà. D'accord. Merci. Très bien. Merci beaucoup. Alors, on va revenir vers vous tout à l'heure pour la suite de l'émission. On va faire réagir tout de suite monsieur Diara Amara. Salam alaikum encore. Wa alaikum salam. Alors, je crois que l'Intifana Chien fallait qu'on ait un plateau quand Ambi Foudante Folimina. Le thème du jour, c'est un thème d'actualité. Mais Mbafeka, donc rapidement, monsieur Amara Diara, vous pouvez essayer de nous dire concrètement qui est Amara d'ailleurs. Bon, merci ka kuma jarani. Yani nga ngali jabi mbe foli bla alla je bokola. D'accord. Mbe foli bla malien munu fene sikile lo Gabon. Ani anga au conseil nyemoko. D'accord. Anga président Banoé Habib Silaye, le président du haut conseil des Maliens de l'extérieur. Ani délégué tomunu
wulila ka se yan nɔ bi parce que jɛkulu dɔ de b'an bolo an nanen don conférence fɛnɛ na o de senfɛ bi a y'an sɔrɔ plateau ka émission na jamana caman nanen don an tɛna se k'a bɛɛ citer an ka foli bi se président fɛn fɛn déplacera ka bɔ jamana o jamana na parce que au conseil yɛrɛ bi jamana 77 de la 77 pays. D'accord. 77 pays la chamaya RSIA. En tête de l'émission in fenêtre d'amener, n'a pas fallu craindre c'est un ministère le ministère des Maliens établis à l'extérieur. Moussa Agatayer. Donc aller des ministères bi et où y est barachamanke pour qu'à mise ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. An bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min comme bamananw ko sigi ka fɔ ye damu ye. C'est ça. Et ni problème b'a la ni adama don a kumaw la k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. A tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ko la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin toujours kana Gabon k'an ka dusuma fosofoso jira ka dugawu ɲini maliyɛn minnu bɛ intérieur la ka dugawu ɲini olu fɛ kasara min ye an sɔrɔ sugu kɔnɔna na n'o kɛra tasuma jeni ye Ala ye a ka latigɛ kɛ ni mɔgɔ caman ka nafolo kasayara a kɛra utu kalo tile 8 ka dugu jɛ a tile 9 na ni kalo in kɔnɔna na maliyɛn jagokɛlaw sugu min bɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛ Gabon dɔn kosɛbɛ Libreville an ka suguba yɛrɛ n'a bɛ f'a ma ko marché Mamboite Ala y'a kɛ à partir de 22h la nuit du 8 au 9 août Ala ye vraiment Ala lajarabi sera an ma sugu kɔnɔna in na tasuma ye sugu minɛ au kɔnɔna na an ka ambassadeur min bɛ yen a wuli ka jɔ kɛ la même nuit ka se ka se sugu kɔnɔ jusqu'à tard dans la nuit an n'a ka délégation an bɛ foli bila ye o dugu jɛlen fɛnɛ ni au conseil an farala ɲɔgɔn kan ka taa sugu kɔnɔna na ka taa an ka mɔgɔw lajɛ ka se k'u recenser an ka mɔgɔ minnu b'a la minnu ka butigi jenina n ye document min sɔrɔ n tɔgɔ la bi ici ye min recenser o ye mɔgɔ 160 ni kɔ ye mɔgɔ minnu ka butigi jenina butigi hakɛ min jenina butigi 160 ni kɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka limaniya d'an n'u ma Ala k'a kɔfale hɛrɛ la an bɛ dugawu fɛnɛ ɲini maliyɛn de l'intérieur fɛ u ka dugawu sama an ma Inch'Allah. Donc i ye ɲininkali kɛ ko Amara Jara ye jɔn ye moi ne le premier vice-président du Haut Conseil des Maliens du Gabon Malien de Haut Conseil des Maliens du Gabon min bɛ yen n'o premier vice-président ye mais en même temps Ala ye latigɛ fɛnɛ kɛ an nana conférence min na 2021 an ka Haut Conseil ka jɛkulu dɔ bɛ yen an bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma bɛɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔli min fɛnɛ k'o la bureau ba min fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko bureau exécutif o bureau exécutif fɛnɛ kɔnɔna na u ye danaya dɔ k'an ta k'an bila sifinnakaw fɛnɛ ka ko ɲɛnabɔli fɛnɛ na au développement tɔgɔya au promotion k'an ta k'an bila o la donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ ou bien jɛmukan na min bɛna kuma sifinnakaw kan je suis bien placé pour que k'an da don o kuma na. Tout à fait, tout à fait. Adjarain, je crois que on y reviendra pour parler de tout ça tout à l'heure, Inch'Allah. Merci beaucoup, Monsieur Diarra. Alors, on va tout de suite faire réagir également à Monsieur Boun. Il s'appelle Mahamoud Idrissa Boun, président du Haut Conseil des Maliens d'Italie. Merci, Monsieur Bouni. Je suis allé à plateau quand. Alhamdulillah. Au Malien minube na fulumina wa Maliko quand je crois qu'au Kachan ni watila au be jamana kono kada kundori kan. Et ina fo Monsieur Diarra fo akumo kono nga anda bina sama soni. Nga bon maro ka fo maye isigilembe Maliko kan 600. Itara na fulumina nga ikira yensigi bagaye kaba. Awa ibsega mune fo ere join dakunye kilina. Alhamdulillah, tout d'abord, mais il faut que le président Jarafo pour l'invitation, Kambalma qui est trop fort. Malien Mounoumbe, Italie, chef Ramuso, quand Demsen Mokorowa, Koubela Djelenfo, Alani Olu Sababou, Nebeya. Et quand le conseil de Mofono et Habib Silay, ani le conseil membre Klingana Bladjele, Ninkeneka et Nteseka Boya, Nima Anga président Fanafono et Ansardini national Ital président et Flamouri Konate, Justice Mou Bladjelenfo, Neye Mahmoud Idrissa Boune, Malien mi Kalanda Madama Okofe, Nye Jisrata, Kata Libye, en même temps Kanto et Kayele Jisanfe, Kakorodjitye, et Kata Darimeni na Italie, Ala esi Européen. Kalan do ko fe ala ye barayoro do daile noyanye bibina mali ye danaya dankan 2019 ke anke o kanyemo
bi ambe ewa kena minka ina fo président fo chuga mena ntesika ka kuma kan o ye ka se kana geliya munun be anka no ya be se ka soro ula chuga mena ewa ka se ka o fo amba nyina ala fe ewa sigi min nya damne kunu na be bani ala sona sini Allah subhanahu wa ta'ala ka se ka ke sigi mon be se ka to mali o be se ka ewa hera sura ko fe inshallah mina rabbi merci ça y est kuma do fo je crois que me ndatu la doni ikoko y kalamban ko fe i d'accord di kan ka se gata nafolo mini jamana koka nga kumi bla ola ibu fanya na soni mais jamukan une heure de dou heure kelen bonyonko amina kuma di monsieur Traoré fanama je crois que alemna datu krengenia la absika min foye kata wari nyini jamana wore kanki ifaso toyi noko muni be mawbla la folo. Bon, merci bien Sidibé. Il va donc mɔgɔ ka wuli k'i fa jamana bila ka taa jamana wɛrɛ kan fɛn ɲini na fɛn caman bɛ na n'a ye. D'accord. Fɔlɔ fɔlɔ ye mun ye caman ta ye sɛgɛn kojugu. Sɛgɛn. Fantanya. D'accord. Jigintanya au fait i ɲɛ ti mɔgɔ la min bɛ se k'a k'i ye ou min bɛ se k'i dɛmɛ cogo sugu dɔ la ka bɔ dekun dɔw kɔnɔ. Bon ni dun ye maliyɛn den yɛrɛ jateminɛ n'i ko maliyɛn den dɔrɔn i ko dusu. C'est ça. A bɛ se ka dɛsɛ de sinon ne ma mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ n ka yala in bɛɛ kɔfɛ n ka mɔgɔ dɔn bɛɛ kɔfɛ ko dusu bɛ min na ka tɛmɛ maliyɛn den kan maliyɛn den n'a dusu de bɛ wolo mais ni a wajibiyara i kan k'i ka bɔ ka fɛn de ɲini o fana na an b'a bila latigɛ dɔw kɔnɔ vraiment minnu souvent a expliquer ka gɛlɛn dɔw b'u da don u ta kan ka wuli ka taa n'u yɛrɛ ye. Mais a bella fene ni itara ni doni sɔrɔ be ka objectif min ye ni yo atteint ni bolo i ka segin kana itara diɲɛ yɔrɔ Mali ka di n'a bɛɛ i t'a dɔn fɔ ni be. D'accord. Voilà. Très bien. Alors rapidement parce que là c'est très important amina ngali mikila parce que babu yɛrɛ o de ye les enjeux migratoires ni oye les jeunes face au risque lié à la migration illégale ka fuko kata nafolo ngini jamana ko kan sirakan o te ko jugu nga kata sirakan sirami ya marialité ni abe fuma ko illégal ou irrégulière alors e ka bo folo la e tara chugudi e farajala la so chugudi bon ne ka bol la ne be se ka fo ne ma bo illégalement mais en réalité ne ka période min mene bolo wakati min mene bolo pour que ka segin ne ma se ko la bon ni nana o sira fɛ dɔrɔn a bɛ taa illégal minan kɔnɔ mais ne kɔni ma taa ji sira fɛ ne taara vol de fɛ ok bon o nana dɛmɛ sira caman fɛ parce que en réalité ne ma n ka wari ɲini daminɛ kɔfɛ ne n ka wari ɲini daminɛ ani bon a kun ɲini kana tiɲɛ de o de nana ni kɔfɛ tagali ye pour que ka taa dɔ ɲini tuguni ka segin ka na rebondi. D'accord. Voilà donc ne ta ma kɛ ka fɔ ji sira ye mais ne ta kɛra fɛngɛ bon ni risque minnu dɛsɛ me bila ka taa sa kɛ. Non dɛsɛ ye ne bila ka taa parce que du moment où que ne kun ye société de kun bɛ ne bolo fɛ ne ka entreprise de créer gɛlɛyaw nana a taara faillite la et je me suis retrouvé dans une situation où voilà c'était très compliqué. D'accord. Donc a ka gɛlɛn an bɛ baara sugu minnu kɛ mɔgɔ ka miliyɔn caman ta k'a d'i ma ten bon dɛmɛbaga minnu bɛ na olu bɛɛ bɛ kɔfɛ de bon on était obligé ka bɔ pour que an ka réalité dɔw fɔ ɲɔgɔn ye an ka baara dɔw kɛ o k'i ka capacité dɔn yanni u bɛ segin k'u bolo don i kɔrɔ ne ta nana ten. Ok mais e ko entreprise kun bɛ ka taa faillite la n b'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ avion bi bɔ n b'a dɔn gɛlɛyaba t'o tigi kan yanni e ka wariba don avion bi la est ce que i kun t'o don entreprise fitinin wɛrɛ la ka se k'o développer yan nɔ. Non bon olu kɛli ka gɛlɛn i b'a dɔn mɔgɔ i bɛ domaine min kan ou bien i ye temps kɛ domaine min i mɛnna min kɔnɔ i b'o o de dɔn ou bien n bɛ se k'a fɔ i ye min kalan fana kɛ i b'o o de dɔn. C'est ça. I bɛ taa sɔrɔ miliyɔn kelen bɛ dɔw mago ɲa bi mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen miliyɔn tan t'o mago ɲa donc olu fɛn sugu ninnu de bɛ na n'a ye bon a sugu ninnu fana bɛ na fɛnɛ n ye min f'i ye i bɛ taa sɔrɔ souvent jigi de tɛ yen i ti mɔgɔ de ye min bɛ se ka i bɔ quoi bon maliyɛn dun dusu de b'a la à chaque fois a b'a fɔ bon je préfère n yɛrɛ ta ou bien ne de bɛ mɔgɔw ta mais mɔgɔ tɛ ne ta mais o ti bali ko mɔgɔ t'i dɛmɛ mais n'i ma dɛmɛ sɔrɔ i sen kɔrɔ obligatoirement i bɛ bɔ i m'a ye maintenant i bɛ bɔ i bɛ se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ qui vont être vraiment très fatal o de la à chaque fois ne b'a fɔ yɔrɔ ti Mali bɔ quoi parce que i bɔra cogo cogo don kelen da kelen i b'i da i bɛ nimisa. C'est clair. Très bien, merci beaucoup de nous avoir partagé un peu le vécu de ton parcours.
Alors, Amena Nyesi, Monsieur Djerama, je crois que Aminou Balaka, Malien, Hakela Fassa et Djamana Kokan. Alors, on va faire que Babou Ireni, Aïniga, Babou Ireni, ou Temi. Alors, qui vous inspire ce thème? Qu'est-ce que ça représente pour vous aujourd'hui, la thématique du jour? Alors, bon, bi thématique bi minkanga, bi kuma bi komika. Abi aketu mais mina ndado kuma do la fo beko famia. C'est ça. Malien munu mu konnana, ani munu mu koka. Politique don nani ndo farajew fe kuma don nani ndo fe nous ba fo ko immigration illégale migration illégale ni ya jate mine tuwawu ka kuma talendo farajew ka kuma talendo ka fo ka campagne keni aye sinon immigration illégale teon ima famia ni ya ko kiba ko fesse a kuma ka chan mais ka cela ne tient ni jate mine ke wu fe ga min jirana dron k'a fɔ ko mɔgɔ kana wuli ka taa n'i ma yamaruya olu dun di maa yamaruya ka du fɛ yen a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn u bɛ kɛ ka minnu yamaruya k'u ka du fɛ yen o fana man ɲi anw ka société ma parce que o ye k'anw ka société crème de ta adamaden bɛɛ ye kelen ye mɔgɔ ti mɔgɔ ɲɛ o i ma faamuya adamaden machine tɛ min bɛ adamaden dilan ka se ka adamaden sɔrɔ i bolokɔrɔ a bɛna a ka baara kɛ a bɛna nafolo ɲini de kɛ o ye chance ye hali Europe yɛrɛ ma. Il m'a famille parce que amike ka kokoji ko min fo ambe kuma folo tubabu ka yana nga pays africain woro fo donc amike ka min fo ka fo chifina ka munu be wuli ku bi désert ou tige ku be comme on appelle ou be kobo tige ka babo tige ka tu yere soro ado bi ke dahiri menini ado bi ke ku condition ere améliorer do ere tabi ke dusu ye tindron tise ka tu ya fo nyere ka ta fe nyini ka fen soro a déparu kozu ka cha a déparu kozu ka cha ngam se ka min fo la ko in bi yɔrɔ min na bi a ko fanga ka bon parce que organisation jɛkulu caman donna la et puis an bɛ yɔrɔ min na bi u bɛ kɛ ka min fɔ ko immigration illégale ye tubabuw ye mɔgɔ dɔw de ta an yɛrɛ dafɛ jamana dɔw k'olu kɛ ko gendarme k'a fɔ a kana sɔn fiyewu u ka tɛmɛ aw ka jamanaw la an bɛ wariw di a ma an bɛ moyen bɛɛ di a ma a y'u bloqué a ka jamanaw kɔnɔ o ye ko ye ko min kɔlɔlɔ ka bon parce que adamaden bamananw ko bakɔrɔnin bɛ kili kɛ dɛ ko caman min kɛ ka kan ka mɔgɔ la bi surtout sifina mɔgɔw u bɛ taa koron ka se degré dɔ ma a dɔw bɛ ko kɛbali yɛrɛ kɛ a bɛ hakɛto k'a la yɛrɛ feerew bɛ bɔ a la n'u y'an balimamusow ye u b'u yɛrɛ di musakaw la pour que o bɛ se ka vi cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ obligé ka ko kɛ ko min t'u danbe yɛrɛ ye suyɛniw bɛ k'o la ko caman bɛ k'o la parce que kɔngɔ de bɛ yen sisan u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ u piégelen don u tɛ se ka taa ɲɛ u tɛ se ka segin kɔ. Alors, mais comment réglementer ce secteur? Comment assainir ce secteur? Pour que ka se ka a ko ɲɛnabɔ an ka kuma fɔ ka kuma tiɲɛ fɔ ko tɛ taa kotigi kɔ dɛ kun tɛ di kuntigi kɔ. Faut un gouvernement ka jɔ a jɔyɔrɔ de la. C'est ça. U jɔ o jɔyɔrɔ la a bɛɛ tɛ wariko ye u jɔ o jɔyɔrɔ la a bɛɛ tɛ k'u ka avion ta mobile ta k'u ka t'u sauver u jɔ o jɔyɔrɔ la organisation de. C'est ça. Ka se ka organiser structure minnu bɛ yen association minnu bɛ yen par exemple ne y'o conseil ye an bɛ baara caman kɛ o an bɛ baara yɛrɛ dɔ kɛ hali ambassadeur tɛ se k'a kɛ o raison caman bɛ o la parce que anw bɛ dugu kɔnɔ. On a mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn anw tɛna permission ta pour que k'an ka déplacement tɛ mais un diplomate e bɛ permission de ta pour que i ka se yɔrɔ dɔ la baara dɔw bɛ yen i tɛ se k'o kɛ i yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na ko dɔw bɛ yen i tɛ se k'o kɛ nka anw bɛ se k'o kɛ nka fɔ an ka ɲɔgɔn dafa an ka ɲɔgɔn faamuya pour que lafiya bɛ se ka na cogo min na mais o fana bɛɛ ju bɛ an ka gouvernement de la fo an ka gouvernement de ka jɔ a jɔyɔrɔ la pour que sifinaka minnu kɛ ka taa parce que bi mɔgɔ minnu bɛ bɔ n'i y'a ta kɛmɛ sira o kɛmɛ sira i b'a sɔrɔ 98 ou bien 97 an bɛɛ ye sifinakaw de ye bon olu de fana ye an ka jamana don nataw fana sinsin berew ye bon n'olu bɔra u ma se u bɛ kungo ni so cɛ i y'a dɔn a ko gɛlɛyara donc ne bɛ min fɔ c'est une question d'organisation yan'a ka se moyen ko yɛrɛ ma yan'a ka se nafolo ko ma yan'a ka se musaka ko ma an ka organiser fɔlɔ ban. Très bien. Voilà. Alors, toutes les organisations sont concernées par cette problématique. Parce que c'est qu'à bout aussi la tanki
État fana kelen tɛ se ka baara kɛ aw minnu ye État ka fêtières ye je crois que aw fana kan ka jamana dɛmɛ baara in na kosɛbɛ sabula aw de ye jamana fana ye alors monsieur Boun an bɛna segi ka kuma di fana ma je crois que yani Italie ka jan kosɛbɛ alors on va essayer de voir aujourd'hui parce que a ka kan sifinakaw ka jɛmukan de don Mali sifinakaw ka jɛmukan min dabɔra u kama ka se ka waati d'u ma u bɛ se ka ou exprimer cogo min na gɛlɛya min b'u kan u ka se k'o fɔ baarada kunda fana n'a y'a sɔrɔ minnu fana bɛ baara ɲini na ayiwa n'u ma se ka baara sɔrɔ dɔw fana n'u ka diplôme sigilen don nka baara t'u bolo alors aw minnu fana vous avez osé aujourd'hui ka se ka taa wari ɲini jamana kan alors i ko ko e y'i da kɔgɔji kan n b'a fɛ i k'i ka expérience partager ni an filɛbagaw ye dɔɔni a kɛra cogo di comment ça s'est passé et quelles sont les raisons qui vous ont poussé à emprunter la voie de la mer? Alors an bɛ Ala fo ka segin k'i fo ne kun ye kalan dɔ kɛ yan et puis di nature an bɛ taa tunga la marakɛw an bɛ taa tunga la ka caya ne kun kan ka taa ni n kɔrɔkɛ ka séjour de Paris bon a ko munumunu et puis n kun bɛ baaraw la yan mais e ko k'e ye kalan mun kalan kɛ yan fɔlɔ avant que e ka taa alors n ye madrasa de kɛ franco-arabe franco-arabe Lafiyabugu et puis n kun kan ka taa ni grand frère ka document ye nka coxerie minnu cayara kojugu et puis n kun bɛ baaraw la n ye baara kɛ Banque Atlantique la Dieu merci ani Ecobank la et puis ala nana kɛ Marazu nana o kɔnɔ don dɔ la n ka patron ko ma ko ale ni musotigi tɛ se ka baara kɛ awɔ ko o ko wɛrɛ b'o kunkolo la mun tɛ baara ye alors la n ko problème t'a la et puis o kɔfɛ n ye baara caman jɔ ka moniteur kalan kɛ n kun bɛ moniteur baara la bon ala y'a kɛ tɔgɔ bonyana ka sɔrɔ sɔrɔ ma bonya a baara kɔnɔ parce que a baara n y'a kanu tɔgɔ bonyana cogoya dɔ la Bamakɔ yan alors mɔgɔw b'i ye yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i ma se yen bon ko caman o kɔfɛ don dɔ la dɔrɔn n ko cɛkɔrɔba ma ko n bɛ taa Benin mobili ta la parce que n kun bɛ taa mobili ta Dakar n bɛ taa Benin fana n kun bɛ voyager alhamdulillah maintenant ko mon père ma ko n bɛ taa mobili ta Benin a ko ma ko problème t'a la et puis dugu jɛra n wulila dɔrɔn n ye billet ta n taara Dieu merci n bɛ Ala fo ka bɔ Bamako ka se Italie Sicile 25 jours tile 25 kɔgɔji sanfɛ ka bɔ Bamako ka Gao sira ta ka désert tigɛ ka na Libi ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ ka se Italie a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 26 jours tile 25 tile 25 nka n ye mɔgɔw sɔrɔ sira kan minnu ye san kelen kɛ n ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ye kalo caman kɛ mais n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn a yɔrɔ la ka d'a kan ni ne y'a fɔ tan sini bɛ bolo b'a fɔ k'a bɛ se ka sira in ta k'a bɛ taa k'a bɛ ladege parce que ne sera ye ne ye video fɔlɔ min kɛ o de ye ka sira in dénoncer gɛlɛya min bɛ sira in kan en même temps ne yɛrɛ dɔgɔnin fa kelenba kelen a ka laɲini kun ye ka taa sira in fɛ n y'a fɔ cɛkɔrɔba ye n ko a k'a to n kan na n bɛ marifa san n b'a tire n bɛ taa MCA la o ka kɛ a bannen ye ka d'a kan hali jugu i t'a fɛ ka sira in ta non mon frère sira haramuyalen don sira do sira min ni a man ka taa ka d'a kan i bɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ye sira in kan mɔgɔninfin bɛ sa Sahara kan o ɲɔgɔnna tɛ sa ji kɔnɔ an bɛ ji ta de ye mais ji kɛmɛ o kɛmɛ n'a sara 20 de bɛ fɔ 20 de bɛ ye mais 80 o tɛ i ta sifiro yɔrɔ si fɔ n'a y'a sɔrɔ batonba minnu bɛ yen n'olu ma yamaruya u ka baara kɛ n'o bɛ yen hadamadenya yɛrɛ kama olu ka o bɛ comment on appelle la publication min kɛ ni n'u donna ɲɔgɔn na olu bɛ se ka sifiro yɛrɛ clairer k'a d'i ma k'a fɔ ko ni mɔgɔ hakɛ de bɛ to ji kɔnɔ maintenant Libi surakaw i bɛ taa sɔrɔ u bɛ fɛn caman kɛ président mara da sera ma i n'a fɔ dernièrement an bɛ ka ye an balima minnu bɛ ka maltraiter Tunisie dɔw bɛ taa kaso la dɔw bɛ bugo an balimamuso caman bɛ u bɛ référé kɛ parce que immigration ye business de ye maintenant k'an to nin yɔrɔ in na an t'a dɔn mais ni ala kɛ ni sera a yɔrɔ la ye Dieu merci ne bɛ baara kɛ tribunal la n bɛ baara kɛ sariya de hukumu kɔnɔ sisan n y'o kalan de kɛ yen nɔ en Italie et n bɛ voyager beaucoup Europe n ye a fan caman kɛ Bruxelles n'u bɛ loi ninnu kɛ Dieu merci o Italie yɛrɛ Sénat la u bɛ invité n bɛ taa yen nɔ nafolo de bɛ sɔrɔ immigration na business don mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw layɛlɛ warisigiw don mɔgɔ minnu bɛ anw accueillir n'an bɛ campow kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen ne bɛ mɔgɔw don campo b'u bolo plus de 12 u bɛ 42 000 euros u b'o de sɔrɔ tile kɔnɔ 42 000 euros tile o tile tubabu parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'o accueillir tile kɔnɔ pourcentage de bɛ d'i ma 35 euros bɛ d'i ma mɔgɔ kelen o kelen n'a bɛ ka campo la maintenant o 35 e bɛ 2,50 € de di a tigilamɔgɔ ma misaliya la ne bɛ ka campo kɔnɔ an mɔgɔ 100 35 bɛ d'i ma an kelen kelenna bɛ kama mais dugu manajɛ bɛ 2,50 de di anw ma a t'o yɛrɛ ta ye
mais o yɔrɔ yɛrɛ tɛ a gɛlɛma yɔrɔ ye sira in kan minɔgɔ kɔngɔ sira dɔnbaliya rebelliw et puis n'i sera arabu jamana ninnu kan sariya tɛ yen fanga bɛ mɔgɔ min na o tigilamɔgɔ sago de bɛ kɛ bon union européenne fana n'u jɛra k'a kɛ an bɛ nin wara hakɛ di aw ma misali le mois d'avril loi de passera en Italie Giorgia Meloni ale de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye sisan mɔgɔ ɲɛnama tɛ raciste don muso min don a tɛ étranger fɛ mais particulièrement franc-finw man d'u ye maintenant Italie o ye 900 millions de proposés Tunisie walasa o ka se ka immigration jɔ maintenant avril réunion kɛra yen nɔ 150 millions y'o d'u ma yɔrɔnin kelen 4000 Tunisiens ka olu former baara la visa bɛ d'u ma u bɛ avion ta u bɛ taa Italie en même temps Italie an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Afrique n'i y'a ta u b'a fɔ ko peut-être Niger ni Burkina ninnu de ye fantan jamanaw ye mais ninnu bɛɛ bɛ Tunisie sanfɛ sisan ka d'a kan Union européenne ka fɛnba fɛn fɛn bɛ Tunisie u bɛ déclarer ka bɔ yen nɔ et puis Tunisiens kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ 80 40 baara t'a bolo maintenant u ye 4000 personnes u y'o layidu ta u b'olu former en même temps usine ba dɔ bɛ Sicile u k'u bɔ ɲɔgɔnna fana dɔ dilan ka bila ka taa Tunisie maintenant président y'a accordé u ye accord signé a bɔra ka publication kɛ k'a fɔ n'u m'u janto u yɛrɛ la ko franc-finw bɛ ka caya Tunisie u bɛ na o ka race u bɛ na peut-être a bɛ na perdre don dɔ la an y'a ye u wulila u bɛ k'an balimaw matin u bɛ k'an balimaw reflet u bɛ dɔw faga mais an mara kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ minnu ye taa ɲɛ n'a tɛ wuli organisation caman bɛ yen nɔ OIM bɛ yen nɔ an n'u ye sɔgɔmada in na an n'u tun bɛ yen nɔ maintenant UNICEF bɛ yen nɔ organisation ka ca mais a caman bɛ yen nɔ papier sanfɛ ani n'u bɛ kuma média la u bɛ fɛn fɔ mun ka d'u ye mais réalité ye mun ye o ye fɛn wɛrɛ de karamɔgɔ kɛ n'i ma taa yɔrɔ mun na parce que ni ne ko e ma sisan ko maliyɛnw bɛ Italie yɔrɔ dɔ la courant tɛ yen i tɛ se ka da la awɔ ni ko maliyɛnw bɛ Italie yɔrɔ dɔ la k'a fɔ bɛ kalo 2 kɛ u tɛ ko e tɛ da la mais ne m'a mɛn dɛ ne taara ka taa fo a yɔrɔ la semaine passée ne taara Borgo Mezzanone donc c'est les foyers quoi foyers tɛ o ka jugu ni foyers ye karamɔgɔ kɛ ghettow don an b'u wele ko ghettow i bɛ taa sɔrɔ n'i taara yen maliyɛnw bɛ yen sénégalais bɛ yen gambiyɛnw bɛ yen diɲɛ mɔgɔ bɛɛ t'u bɛ yen nɔ alors olu bɛ vu cogo di papier ko tɛ yen nɔ hakɛ ko tɛ yen nɔ rien de tout mon frère frigotigiw de bɛ taa tantanw de bɛ jɔ aw b'a kɔnɔ banque ko kuma tɛ yen maintenant u bɛ condition dɔ la a ka bon hakili ma mon frère mais a n'a ta bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ racisme ninnu bɛ o de ta ka propagande kɛ n'a ye a y'a ye u bɛ ka n'an ka jamana kɛ cogoya min na i bɛ taa sɔrɔ ni dɔ ni dɔ sera ɲɔgɔn ma maintenant u b'o ta walasa ka se ka u ka campagne kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ an balimaw condition min na a yɔrɔ la n'i yɛrɛ sera k'i ɲɛ d'a kan depuis ne yɛrɛ ala ye n dan ne taara yan don min na ko ma deli ka se yɔrɔ si mun bɛ komi i n'a fɔ yan yɔrɔ Borgo Mezzanone musow bɛ yen cɛw bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen bɛɛ bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ n'i taara dugu de don karamɔgɔkɛ donc a bɛ n'a fɔ n'i taara site minier dans les sites d'orpaillage là yan yɔrɔ la mais n'i taara ninnu fɛ Mali ta ninnu n'i taara koli yɔrɔ bɛ yen maintenant a yɔrɔ dɔ bɛ courant bɛ yen mais ninnu bɛ yɔrɔ min na courant tɛ yen nɔ karamɔgɔkɛ mais a caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ Italie papier yɛrɛ tun b'u bolo parce que Italie papier 4 sugu dɔ de bɛ yen n'i taara n'i ye ji tigɛ u bɛ hacker campo la campo dɔ bɛ se ka 3 ans kɛ ka papier ma kɔnɔ u bɛ se ka 2 ans kɛ bɛɛ n'a garijɛgɛ maintenant n'i taara commission dɔ de bɛ yen nɔ i bɛ taa ka taa ne ye maliyɛn ye n ye Mali bila fɛn dɔ de y'a to n ye Mali bila fɛnba 5 ɲɔgɔn na maintenant i ka histoire kan ka bɔ olu dɔ la kelen de kɔnɔ walasa ka papier sɔrɔ mais a fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a fɔ f'i ka se a fɔcogo la awɔ n'i sera a fɔcogo la i bɛ se ka sosdira sɔrɔ 5 ans au asile politique et puis humanitaire fana tun bɛ yen nɔ Salvini nana a y'o bɔ yen 2018 k'o kɛ protection spéciale ye maintenant o papier sɔrɔli Italie ni o papier sɔrɔli i bɛ se ka san 3 kɛ Italiens bɛ ka wari sɔrɔ i kɛ i n'a fɔ marchandise maintenant kuma kana janya dɔw bɛ taa commission na misaliya ne bɛ taa n b'a fɔ n ko n bɛ bɔ Gao en réalité n tɛ bɔ Gao n tɛ Gao dɔn kuma cogo la u bɛ ɲininka fɛn caman na n tɛ se ka olu jaabi u bɛ négatif di yan mais u bɛ avocat ɲini avocat bɛ sara assistance sociale bɛ ta i bɛ san 1 o san 2 wɛrɛ kɛ campo kɔnɔ olu bɛ continuer ka wari sɔrɔ mais e bɛ campo la toujours maintenant i bɛ taa ka taa tribunal fana kɛ mais fɛn min ka gɛlɛn nin bɛɛ la ani fɛn min ye dusukasi nin bɛɛ la o de mana kɛ cogo cogo wali jamana don an taara u y'an accueil mais tuma dɔw la u b'u ka papier 5 ans d'i ma o bɛ se ka papier d'i ma protection spéciale 2 ans o san 1 mais karamɔgɔkɛ o papier date bɛ ban o y'a sɔrɔ o ye baara kɛ i commencera k'u ka kan mɛn i commencera petit à petit k'a yɔrɔ faamu mais ni papier in date banna i bɛ taa sɔrɔ papier dɔ bɛ yen nɔ n'a b'i bolo a bɛ komi i bɛ ba kɔfɛ maintenant i kan ka taa ba ɲɛfɛ pont dɔ de bɛ mun tɛmɛ maintenant i kan ka converti
je me suis né et bureau flada elle men bara nonke maintenant il a un papier converti mais voilà ça qu'a converti il m'a comme passeport là mais quand Mali passeport sort makantra kan on a d'accord, donc je crois que on a tout suivi tout de suite. Alors il vient de décrire les conditions exécrables, comme on l'a dit, exécrables. C'est très compliqué, hein, parce que à il faut tantôt. C'est ça. Avec mon black caché là quoi. C'est comme émission est appuyé ou des cas d'émission nous chifina kao qu'on dissuader n'a pas na flongini. Avion s'était payé, mais peut-être aller il faut aller changer sur parce que d'autres c'est qu'à Kalo Sabake 6 mois, mais aller 26 jours drone. Mais au final il faut qu'à encourager qu'à faut qu'on attende non. Alors aller à vécu for 600 ambeyaye ay gela chama surala ayaye fana a balma minu be jamana nunu kayene o be gela min fana kono alors aw minu fana ye nin be yew aw minu nana e taratungala e dosoro nga akira chugo chugo e mato tungala e 15 min so e nana nay e be ka e profite e be ka to chifinyo fana ka profiter ala alors bibina qu'est-ce qu'il faut faire aujourd'hui pour permettre à ces jeunes vraiment que c'est qu'à barake ou fa jamana kan ou bien que c'est qu'à irula kafo kolon minumbala na autara ayo abna ni kolon ni soro RF sra jumen kan ata jamana yere joro kan ke mun kula bon iko o ñingal jarani et puis ñingal mino fene importance baba la parce que nere mo do woni ñininga ko me e be se ka tiga war ko ñana bo weke war négocier to di ka takana ya mun itani ka dimbaye parce que l'outa dans la réalité fembe tia photo mo ko wal jamana effectivement ode to ko re wal jamana tsega ki ga jamana wala ne afonga kuma kona na kra to donkeli dali ni misan do be ni la ko al ni fembe soron al ni fembe diri mai mais ne bolo yano mi bi se ka ke par exemple kren ye etaka côté mi fo c'est ça, c'est juste faciliter au fait je nunca voilà dem je nunca voilà il n'a pas à papier que nous faciliter c'est vrai nous a tellement de nous là mais je vois que jusqu'à présent tellement badje parce que il est sur dem sen be mo ba ka entreprise créer il y a une entreprise rêve au fait il wal damene folo charge d'ori ba ka maintenant ni charge baka ni impôt ni taxe giliarama soit ba dogo ou bien entreprise be bin ya bon olu aspect nous fene bena et puis yoro kele fene bin o ka fo anyele juna ka fene ka juño ma parce que am concurrence fou de tan ñonche par exemple ebi ka projet fene alors que bi communication pour que projet ka di kanya communication aux réseaux sociaux de base conséquence déloyale comme on dit voilà il veut dire que communication bla réseaux sociaux quand c'est ça dobe bodro ngama na kan sebe kal mo to la décourager mais en réalité amanaima amanyini ka do ika objectif e mouye ou bien ikeno ka mécanisme mesigi pour que ki ka objectif atteint ali ba siga ka téléphone nin ko fedro kamana mana kan sebe ka to ki ka fon saboter et puis ki ka bara mais abe nyina ka fo mo jol be ni bolo barala mo jol ba bolo terrain na ka projet nyana abe mo joli makonya et puis attaque do fene yenyani minge ka war bora yorom na ube war sugum bi bolo ni bi ka investi donc voilà et ulu be gele obe non seulement gouvernement ga parti il y a photo comme na jamana ka fambala oye a papier ko ka ko no ya au fait mo bolo pour que mo ka se ka to ka au fait société créée mais en vrai demo fene ñogon ci ni e ma hakil nan do soro ka fen do sigi senga ne a soro et puis c'est ka gere hakil nan be fali pour que abe avancer mais ne e sigi ka to ka fere que pour que ka tien donc abe gele quoi parce que il va dans la here do rebe se ka munu na c'est e ma do mais c'est vrai pratiquement ni a tien et no soro donc au fene au nyemwa mseni bon le terme est trop dit mais à concurrence nous n'a pas là quoi OK voilà n'a pas là juste mo ça droit et puis voilà qui ici sinon ne bolo jamana ba attaquer jamana dem ba attaquer
bara kan ka tɛmɛ sira o sira kan bɛɛ kan k'i ta kɛ a bɛɛ tɛ se ka dafa mais e min bɛna n'i ka hakilina ye e de b'a dɔn n bɛ nin kɔ n bɛ nin kɔ donc i b'o tɛmɛ siraw ɲini mais ni à chaque fois e bɛ buter problème de la soit problème ka kana kɛ e ni client yɛrɛ cɛ mais mɔgɔw de bɛ kɛrɛfɛ minnu b'a ɲini kuma bɛɛ ka mɔgɔw sama ka segin i ma mais i bɛ taa sɔrɔ a dɔw filɛ nin c'est tout yɛrɛ ye tuka foyi t'u bolo mais u b'u sigi dɔrɔn k'a tiɲɛ quoi saboter voilà u t'a dɔn e min kɛ sinon anw dɔw filɛ nin ne Mali la yan nɔ ne kɛlen don ka muso furu n bɛ si yɔrɔ ɲuman na tututu mais ne bɛ kɔfɛ n yɛrɛ de bɛ n ka tobili kɛ n bɛ soli ka wuli e bɛ se k'a fɔ ne ye ko ne ka na k'i bɛna nin million hakɛya négocier ne ye ou bien pour que ne ka nin sɔrɔ a bɛ ko ne nana ka sunɔgɔ i tɛ se ka sunɔgɔ mais au fait ne kɛlen don ka min faamu dɔrɔn juste que fɛn o fɛn bɛ taa an bɛɛ laban ye yan de c'est clair i y'a ɲini cogo cogo i y'a sɔrɔ cogo cogo i y'a investi yen cogo cogo bi yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka muruti k'a investi ye caman bɛ ka n'a investi yan de donc n'a taara négocier ka na ou bien ni wari taara ɲini ka na minnu bɛ sur place état dɔrɔn tɛ je vais parler même de la jeunesse aussi minnu bɛ sur place il faut qu'on se donne la main il faut qu'an ka communiquer an ka échanger n'i ye fɛn min ye i m'a faamu gɛrɛ a tigi la i k'a ɲininka et puis état ka côté fɛnɛ na il faut que u fɛnɛ ka jateminɛ surtout an ka commissariats ni tribunaux ni fɛngɛw u k'a jateminɛ kosɛbɛ k'a lajɛ jeunes minnu bɛ baara kɛ bin kana to ka k'u kan fu u ka hakɛ bin kana k'u kan fu ne nane ne kelen k'an ka baara daminɛ ni client tɛ kɛlɛ la ni client tɛ ɲɔgɔn na foyi baara bɛ ka taa client dɔw nisɔn ka di mais u taara bin ne kan n tɛ commissariat tɔgɔ fɔ n tɛ policiso tɔgɔ fɔ ka ne ka mɔgɔw bɛɛ cɛ ka taa n'u ye ka t'u datugu n nana u ko entreprise dossier u ye dossier bɛɛ bɔ k'a di foyi ma ye mais u ko ne ka bureau datugu 2 jours mais ala ko tiɲɛ ne taara tribunal la ne ye kuma ɲɛfɔ u y'a fɛngɛ k'a fɔ bon ni fɛn tɛ cɛ quoi a y'a to a k'a ka fɛngɛ kɛ ne ta danna o tile filanin ma mais an ka kɛ ne kun ka kɛ mɔgɔ ye min tɛ se ka wuli ka so o yɔrɔ dɔ la o dugujɛ dɔrɔn wari minnu bɛ ne ka compte kɔnɔ n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u bɛɛ lasegin yɔrɔ wɛrɛ ou bien k'a fara ɲɔgɔn kan cogo sugu dɔ la maintenant ka projet abandonné bon alors que ne ka projet in kɔnɔ moi je peux dire que mɔgɔ 1000 jigi bɛ ne kan bi soko la o kelen fila mɔgɔ dama min bɛ balo ne ka nin projet in na au fait ne t'o da dɔn ne t'o da dɔn bon n'i y'o fɛn sugu tiɲɛ k'i sigi mais a kɛra cogo cogo n'i y'a tiɲɛ peut-être a bɛ tiɲɛ mɔgɔ tɔw de kɛ ne bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ parce que ne tɛ c'est vrai ne bɛ ka n ta don a la fɔlɔ n'a souffrait e bɛ boli ka bɔ ayi ti boli sa mais au moins ne planning kɔni bɛ n bolo ne bɛ n débrouiller ne b'a bila d'accord voilà donc c'est ça l'objectif de l'émission an bɛ to ka nin de fɔ an n'a hakilina min ta babu kɔnɔna na an bɛ jɛ ka o kɔnɔ kuma ɲɛfɔ an filɛbagaw ɲɛna alors monsieur Boune a ye min fɔ e fana ye min fɔ je crois que an bɛ ɲɔgɔn dafa de dɔɔni dɔɔni état kan ka min kɛ donc e datur'o la dɔɔni nka je crois que hali bi minnu bɛ yan nɔ olu de bɛ ka jamana représenter jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o conseil mɔgɔw alors monsieur Jara je sais que baara camanba de bɛ yen baara caman peut-être que je vais rappeler que nin tile fila in na baarabolo dɔ bɛ yen nɔ tile saba sigi kɛra ni o ye états généraux ye n b'a dɔn o kunba ye fɛn min ye ka se ka sɔnni da gɛlɛya dɔw kan minnu bɛ tali kɛ maliyɛn minnu bɛ ka taa nafolo ɲini jamana wɛrɛw kan alors monsieur Boune ye kuma dɔ fɔ est-ce que aw ka sigi in na est-ce que aw kelen bɛ ka hakili jagabɔ kɛ olu fana kan wa minnu bɛ bɔ ka taa nafolo ɲini sira kan sira minnu yamaruyalen tɛ ani fana a ko yanni maliyɛn minnu bɛ ka taa yen nɔ yanni u ka se ka stabiliser yanni u ka se ka yen documents sɔrɔ aw minnu bɛ ka u défense ta yen nɔ u ka hakɛw défend yen nɔ alors aw ka baaraw bɛ ka boli mun de bɛ kan aw b'u dɛmɛ cogo di aw bɛ yen ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya cogo jumɛn na min b'a to ka se ka fiɲɛbɔda di u ma yen nɔ d'accord merci encore vraiment jɛmukan ye an b'a la ka information caman di c'est ça mɔgɔ caman b'a la k'an lamɛn a kun fɛnɛ ye caman bɛ se ka tɔmɔni k'a la cogo min ka baara kɛ ni a ye donc i ye min fɔ tiɲɛ don an bɛ sigi ka kuma na a initiera ministre fɛ ministre de y'a ko bila sen kan an bɛ se ka sigi ka kuma an yɛrɛ kana an kungo fɔ anw dɔrɔn invitelen t'a la consuls fɛnɛ invitelen don olu nana gouverneurs yɛrɛ bɛ yen mais gouverneurs minnu nana dugu minnu bɛ yen région minnu bɛ yen ni tɛmɛ bɛ k'olu fɛ Gawo b'o la Kɔrɔnfɛnya b'a la Kayi fɛnɛ b'a la ressortissants ka ca olu fɛnɛ welela ka ɲɛ ka na donc a bɛ fɛ k'a fɔ ko jɛkulu min an bɛ ɲɔgɔn ye min na bi CICB la tile saba
kuma ɲɔgɔnya min bɛ yen tile saba baara min bɛ yen a nafa ka bon kosɛbɛ ka da mɔgɔ yɛrɛ minnu wele mɛ ka na a kulu kɔnɔna na o de la an ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen se minisiri n'a ka mɔgɔw ma parce que o sigi ka fɔ ninnu de kɔnɔna na an bɛ se ka fɛsɛfɛsɛli caman kɛ ka se k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ na ka se ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye mais ladamu kɔnɔna na o baaraw de bɛ sen na u ye thème caman bila sen kan an b'o la au-delà de ça i ye ɲininkali fɛnɛ kɛ ko an bɛ mun kɛ pour que ka se ka mɔgɔ minnu bɛ yen an ka kɛ sifinnakaw parce que an ka thème b'o de kan ala ye garijɛgɛ di minnu ma n'u sera ka don parce que n ye min f'i ɲɛna i b'o de jate minɛ tubabuw bɛ farajɛw bɛ propagande min na ni immigration illégale n'a sɔrɔ c'est légal an tɛ kuma a ko kan i m'a faamuya donc ni mɔgɔ o mɔgɔ donna i ni dekun dɔ de donna o dekun fɔlɔ mɔgɔ min b'a yɛrɛ ɲini na ka se ka kunbɔ ni papier bi don wa tuma dɔw yɛrɛ papier kana k'i la o de da ka di la papier ka k'i la sira ninnu kan o fɛnɛ kaw bɛ yen immigrant fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ mɔgɔ mana ka kuma fɔ n'i ye mɔgɔ 100 sigi u bɛ babu 100 f'i la a kelen kelen bɛɛ bi ji jigin mɔgɔ ɲɛna i ye Bunɛ ka cas mɛn maintenant Traoré kumana peut-être ne yɛrɛ ma n ka cas personnel f'i ɲɛna mais n'i y'a fɛn o fɛn jate minɛ a bɛɛ ye sɛgɛn dan ye n'i bɔra o kɔrɔlɔ kɔnɔna na anw ye o conseil ye ou bien anw de bɛ kɛ ka représenter n'a fɔra ko carte d'identité k'o fɛnɛ tɛ yen e nana i ye kɔbɔw tigɛ ka babaw tigɛ i ye dusukasi sira bɛɛ ye i yɛrɛ nana i kan ka se jamana min na i nana ye mais a ma dabɔ fɔlɔ dɛ dusukasi yɛrɛ bɛ daminɛ don min na n'i sera i ka ambassade la de k'e bɛ carte d'identité nɔfɛ mais kunu ɲɛma y'a fɔ monsieur Habib Sila Atale Kuluba ni jamana ɲɛma a ko ko kabini 1980 document ko in bɛ sen na nka mun de bɛ yen nɔ hali bi ni document ko in tɛ ka se ka ɲɛnabɔ a gɛlɛya bɛ min mais an ye jamana caman ye parce que mɔgɔ fadenya ye ko dɔ ye juguya tɛ mais i bɛ keleya i bɛ fadenya pour que tɔw bɛ kɛ ka ɲuman min kɛ i k'o ɲɔgɔn kɛ ou bien kɛ tɛmɛ o kan jamanaw bɛ yen n'i ye Gabon ta sisan o jamana ninnu an kɛrɛfɛ jamana dɔw don u ka carte d'identité bɛ dilan sur place u ka passeport bɛ dilan sur place a bɛ dilan Gabon yɛrɛ u yɛrɛ ka ambassade fɛ k'a d'u ma donc n'i taara i tɛ tile kelen kɛ o a bɛ d'i ma mais anw ta ye mun ye carte d'identité kolo de bɛ bɔ yan Mali la ka taa tuma dɔw a manquelen dɔ yan yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ minnu bɛ intérieur la olu yɛrɛ m'a sɔrɔ fɛn tɛ yan yɛrɛ san bon anw dun bɛ yen e kan ka o papier de ta pour que e ka sigi sɛbɛn fɛnɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ hali ni jamana ye o yamaruya di e ma tant que e yɛrɛ ka papier yɛrɛ t'i bolo fɔlɔ mais ni carte d'identité tɛ o carte ɲinan ninnu don ou bien a bɛɛ de sɔrɔli ka gɛlɛ aw fɛ ayi i ma carte consulaire yɛrɛ sɔrɔ o bɛ signé bolo la ka d'i ma o bɛ sɛbɛn bolo la o bɛ signé i b'a dɔn dɔ in kɔni o biométrique lama don o bɛ taper machine na ou bien nin tɛ taper ma n ko nin bɛ sɛbɛn bolo de la o min yɛrɛ bɛ sɛbɛn bolo la ka signé ka d'i ma par le consul i t'o yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya b'a la y'a dɔn o ye gɛlɛya dɛ gɛlɛya b'a la bon n'i y'o jate minɛ sisan gouvernement yanni u k'a fɔ an bɛ segin n'u ye an b'u accompagner non i ka woroli ye min ye k'o jeu dɔrɔn ko in ye o de ye c'est à dire que an fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ k'i ka devoir kɛ pleinement ko bɛ ɲɛnabɔ sisan i m'a faamuya donc carte d'identité ko min filɛ nin ye vraiment an b'o f'u ɲɛna pour que n'i taara i ka sigi sɛbɛn sɔrɔ i ye sɛgɛn kɛ i ye traverseli kɛ i sera sisan mais i yɛrɛ ka jamana papier i ma se k'o sɔrɔ bon n'i y'o dun y'o de sɔrɔ sisan o de bɛ identité di e ma e bɛ se ka commencer sisan maintenant ka sɔrɔ ka i ka procédure tɔ kɛ jamana kɔnɔ hali n'i bɛ baara ɲini i bɛ se ka baara sɔrɔ n'o de ye mais n'o tɛ fɛn t'i bolo identité t'i la quoi identité t'i la c'est vrai bon ni identité t'i la anw fɛnɛ tɛna se ka papier signer ka d'o tigi ma i y'a dɔn anw fɛnɛ bolo fila sirila o anw kɔni ta ye kuma fɔ ye an b'u accompagner an bɛ se k'u accompagner cogo o cogo la an b'o kɛ nka minnu bɛ yen yanni u ka document sɔrɔ aw bɛ dɛmɛ jumɛn dɔw ye bon an ka dɛmɛ fɔlɔ i b'a dɔn parce que ni papier t'i la est-ce que i bɛ se ka bɔ a jamana kɔnɔ est-ce que i bɛ se ka bɔ k'i bɛ taa baara ɲini walima i bɛ se ka k'i bɛ taa dumuni kɛ yan oui sisan a ko nɔgɔyara dɔɔni min ye Afrique centrale ye a gɛlɛya t'i n'a fɔ waati jan minnu tɛmɛna fɔlɔ la waati dɔw tɛmɛna i tɛ se ka bɔ ka s'i ka bulonda yɛrɛ la ni papier t'i bolo nka sisan nɔgɔya dɔɔni donna a la o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye diɲɛ yɛrɛ sera degré dɔ ma sisan ko caman bɛ yen média ko ninnu na contrôle qualité dɔ bɛ yen o tɛ se ka kɛ jamana dɔw kɔnɔ i m'a faamuya donc mais o n'a ta bɛɛ ni papier t'i bolo e kɔni kɔnɔ guwanlen b'i bɔ i kɔnɔ guwanlen b'i don parce que n'i minɛna fɛ sira la i bɛ segin tuguni de a bɛ se ka kɛ i tɛ segin yɛrɛ a dɔw bɛ se ka kɛ kaso la donni yɛrɛ ye
D'accord. Il m'a famille. Donc on bi accompagnement minke o koni papier de ka soro ka datigima parce que budget fenêtre on bolo. Il faut que kuma fene ka fo ko préparer la tigé. Budget ta bolo o te jekulu o ma o de te ka jamana représenter non. Jamana te demeke ka nyeshi awma ka foko ni jamana di mi gele asoro ka demeta ka nyeshi. Non, jamana ti demeke ka nyeshi au conseil ma. Il faut que moko ko de famille quoi ka foko budget depuis au conseil bolo basi munumbe bazu e mu jamana be. Au conseil d'abord il va soro chebo au conseil là avec ka bara manquer de ya ke au conseil présent. Aka chesiri nyemui aka tana aka warla aka dynamisme la anaka intelligence la anaka relation mimbi o jamana kono 94 ou bien 80 combien dia adjate mine abu kele bateau fa malion kananu kotonu ka kla ko kotonu kananu e antuni et ma famille les Maliens en détresse bon o chama mimbi o de kachan bon on ira de bambolo do en poche kono. Bon, moi, je sais que moi, je flata, mais jamana kuturu itese okolo de. O de la ne organisation faut depuis ko début nganga faranyo kanga organiser. D'accord. Pour que ko mi se ka noya. Anga wala sa oga keo. Est-ce que awre demande nyon che minu be par exemple kelengena la Gabon non? Est-ce que Malien minu utara na fulo minu non? Au conseil ko fait. Yala awe je kulu fitin do créer na association ina fo tontin modèle do ka fo ko ni Malien mi gele asoro ka siga demeta tukumna ka nyesho mawa. Aywa, bon dobi nya chela kola bamanan côté ana chifna ka munube sisa on preselendo en kunlo ka gele dobi ta jamana ere kono ubutu daga yoro dola malien ti yoro ere mina u doninte yoro mina utu ka dugu association na utiteria association na uti professionnel c'est-à-dire que alu be barake yoro mina no sugu kono nay unu luti jekulula ubu yere matte kele la bla tendro. On y quoi sur la fenêtre, donc ça veut dire que Nitra demande tu es obligé casser de ton dollar et non. Il n'a faut qu'à des membres de bala wa mimba ya kafoko il est malien il donne malien kan toina kafoni ko soro il casse ka de choko minawa. Adamadia est tabolo yokododi. Adamadia tabolo yemi ni inana et nana tunga de fait. Tunga hake do de be ifati tunga la ibate ire nana sisa ibi jekulu do de nyini folo ire ka moko kasiki ire do la folo o kera ka dugu jekulu o mana ke jekulu ye mais ikasega identifier mina ko do fo anyana bi kabo kodo aka bo haki ire ma mogo do ala aka kalfa mina la kosaina ba ko tele ya ko tan Gabon OK ala aka kalfa mina la yon wuli ko maliendo antara saraka sokono di Antaraka Sogono, a essayé au conseil membre, Ani Chorobo ou l'Antara, Anya essayé qu'à deux Sogono, qu'à identité ni fola kaya, qu'à carte d'identité. Et Koforo Minana, carte d'identité mimbe, qu'à la justice, à Mouro du Membi Douingonai, à Maseka Oye, Kelly. A teru Ninara, est-ce qu'il y a un Mouro contacté la Malano et à Balma Surunyewa, Teru ko Lutu Kalama. Mousso Taboloui. Dinta bolo ima famia an obligera ka suturali ke ni anga famo fana ka yamaru yai an suturali ke folo est-ce que ba do anya black na au conseil la nye min ke am ke ka parents yere nyini o ka chakalu chamani parce que anyi na folo yere do so ka sokono yi comme ambe télé la peut-être na folo dafo anyo taka sebeni ko ka ko black na au conseil là oh bon technologie clé na mo be se ka tunu to di fo ka ta so degré ba adunga papier c'est bon bé non adunga c'est bon bé manaka mo chite contact là ya do fene gele donc ami kayira fo kayira maliona ko sobe kajira maliona ni itara tunga fe ni ala chance di ma ki sera ka do amana ke jamana yi tono ni ka do tondo ni ka do c'est important ikabli hakli fenena nten faso la tuguni parce que on a télé 600 chifina ko ami fait ka be soro tout de suite et mo ko tise ka wuli bi ka ni bo bi ka sugo dum bi ka tama bi sunu be sabi d'accord donc donc que na yana ngakuma de monsieur Boulma est-ce que c'est ka fana malien hakem mbeni watila Gabon jamana kan ka fo ko ni na so nu répertorier lendo akwalisi ukanwa mini rekoni lendo ikani nyini ngali fena nyana ko sebe ni nyini ngali mbi ancien premier ministre Moussa Mara a dasirama ali ministère yere ta don malien hakemi be ne bala ka kuma do fo nyana pour que ka ke malien go papier de bi mo ko ke yoro do kay chaman be ba sura ala nga carte yere tu bulu do ta volontairement do ta ma soro yere di
il m'a famille donc chiffre folie aka gele en bolo kosebe parce que chama yere be olu yere répertorier inte i papier bi bolo papier ti bolo ami profiter aka plateau fait parce que mo chama mi o laje effectivement Gabon ani jamana koka ani jamana wara la c'est ça e ko ke to bela ikati yere identifier aka donc oni malien hakin ni bi ni dugu ngono o ti fo ki la ni tarata consulaire ka ta carte consulaire ta d'accord au moins officiellement il répertorier les d'accord o gɛlɛya fɛnɛ bi an ka quoi ɔ ministère fɛnɛ k'a lajɛ malien bi yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka an ta Maroc ambassade exemple dɔ di n b'a ko teliya joona wagati fɛngɛ kama a ko olu ka football fɛngɛ nation fɛngɛ min kɛra tout récemment a ko à 99% n'i y'a ta kɛmɛ sira la joueur minnu jouera la a 99 bɛɛ ye marocain minnu bɛ kɔ kan expatrié non tant don on a joué bob mais en tout don médecin bob en tout don professeur bob en tout don il faut identifier il faut qu'il y ait qui crème de identifier non nous be identifier nous nana kana bara daele jamana kono immigration bi noya effectivement ben noya on nous fait bi yana on warchi million fla million saba ta dogoni fait ko fait ka avion ta kana ou bien ka bateau ta kana ou bien bi papier sengen ni ka papier ni ka doma ina fo buna photo o war doma fait ka ko do non effectivement ina fo oui très à photo comme ça c'est important et vraiment émission n'a pas arabe ko so peut-être on ala sona ma mina jate mile ka siga babu c'est flanan ke tuguni mimba tu bebe siga ni rota so la tugo na sabla na wambe boni ngono ali flata bon donc monsieur Boun je crois que et ga kumo be moro washi doni quoi et avec Kasila avec Kasijigi moro kono doni quoi et puis avec Aira moro la kafoku et Europe mandi quoi parce que les conditions nous décrire tugo mina aba ere kafo vraiment il ka to façon la folo o kafsa il ka ta blani nyani kono alors aujourd'hui bi ekoko alhamdulillah et nyesoro et la fera doni fi chakero do daele yino alors eni imalen nyoron tebe tugo jumena Italie jamana ka bibina alors nebe ala fo be ala de wal nyumando be ala tanu parce que nta do nyefe minke ni malien unyenta kambla ou fait et puis une table ni nya fait minke ni malien qui en fait Italie ni ko boune Dieu merci mo keme bisegi nyendo et puis keme bisegi obe boune trop demander fort d'accord et ta sur plein flabé ni yendo luma sinu be son enfara d'accord et on y fait même en place parce que ni le compte au conseil en réalité mbora kalama en 2018 Abdelman c'est là qu'elle est à Italie que l'ancien ministre que au travers de sensibilisation que comme au Kasekana bara ou bien kabara duma bon la publication ni réseaux kan alors ne be rom na be il de kono tsika bonima volta ne volta katamila bon a discours en fait ne kuma ni ala que ne kuma di mo from ma okane bon ne ministre manko problème talent son mais comme mal la mo be mun be kabo mal ba fe kana est-ce que auto olu blame folo ka bara de olu mo lo ka toy amunu be an kaba o kan de manga papier kola passeport carte nina ko ye mo ma ko sa ne ye fen fo ko be ngila ko na fanchama ni papier ko mbulo ka papier tiena o tara getola mais sigi question de là il a fait haut conseil en 2019 ne be bureau mi nyema en 2019 anye baram sigi 5 ans wala sa ka seka malien bela soro en Italie o de Italie duba fan be anye bureau do dalé no en même temps anye anga Facebook page créé d'accord ka TikTok fana créé YouTube page yanyo fana créé parce que Italie jamana mi kemo immigration sera fait bi segi be do Italie da fait c'est clair bon Italie fana saria be fale wati be haram bora kalomina ou ya sera akura do appliquer malien fanchama kampola beka kasi kadaka d'accord mali fando de kumbe no papier kumbe di oluma très bien a fando kumbe négatif kumbe di oluma d'accord maintenant on a comme malbe zone rouge kono papier bi di malien bema 5 ans il y a commission que kuma nyana kuma manyo ou be 5 ans dima mais abe fima dumna ka fanye papier di har na ya soro
il donna bi de signer papier dima signer va faire campo bla ika ki yéré d'accord on a fait même 5 ans wala ça ka se ka noya lana malien fan fait o de ka communication passée fin mana sera la Italie sera fait Dieu merci ni ga boîte qu'on a bena en bas traduit français là en bas vidéo que Facebook ou TikTok wala ça malien be se ka soro no fait une robe no ba fait ko fo ni nga autorité kanga joro la oui tiens kadaka ni ajatamne anga malien en 2020 au bloquera ya rola au conseil malien Italie de oula 10 millions malien de perdu ya ko visa be duma kasoro Italie ko seria boka fo be se 400 visa jusqu'à août 2020 d'accord maintenant malien hakem mimbe kasola hakem min fatura hakem min ngulu tiana ne an blakana a betona jamu bambolo au conseil de yake au conseil malien de Italie d'accord maintenant malien munu fana bi nous be sa accident na ambe kalo min kono sa ka dam le 25 et 15 kalo temene kana blana anye malien mourant de perdu accident na 15 août malien mourant en efla derrière mon kera kalabiri yenne kana nga vol la bandinya takata asomo wansera ka avocat 1 million de euros ka seka osoro be disomo ma accident modèle du même fallon do be ne sola o ta baraka la somada jona fe beta soro casquette tout qu'on a gilet tout là mobile bu fratmar la be jot mar la te joere do be no mun kera la bayna o e malien yere na ka famille ayere furmuso ana denani o mobile o e malien wora fra o be moto la o sara muso sara den fla sara la akbar la accident kelena maintenant Aka Mimbeke en Italie. D'accord. Aka Chani Banasi. C'est vraiment, c'est compliqué. Maintenant, mais Madatu, mon ambassadeur Fali Koulibaly. D'accord. Kadaka Nia Bara Nora Ama. Ok. Nia Fana Mine Chua Dola. Nia Yani Ital Beta. Ok. How consider on Italie? Association Reteno. D'accord. Angatiate. Ok. Mais Aïno Menani, ambassade Fanaka Klenia. Très bien. Ani Aïbara Noambolo. Très bien. Malama rapidement, juste 20 secondes, il y a quelque chose. Malama Odeye, Anga Realte Foka, Daka Mumbe Yeno. D'accord. Anga Galonfo de Kachaya. Ok. Kadaka nine tara dumuni ke mbalma ke fe ne bado mbe siromna ne bado hari ka boya ka visita kata kala rola passe tembolo membe photo munun tambe video munun ke me moto sun ku blasira en très bien kasura manga ka nga irate fo irate mbanka yenno merci beaucoup merci monsieur Boun Djemkan allez bana khaba alors ambe il faut nga kuma la ben jume monsieur Traoré le fait que Djemkan tombe merci bien bon ne kon bolo ni plateau sugu kanga siki pambe surtout parce que tant ka doko ouais c'est ça mais juste ka kuma kunche nya photo ko mena ouais angana nata ko fala ino fe foité nti folo do bi foité mi manle ana nyogo mene ka nyogo projet soutenu ka sera cleaninta o te bien franchi autorité ka accompagnement ke fait bingani miseni nunca dabla d'accord alors et non parce que amika bararo fo i bararo daele no ka ke here chiffre na ko ma bien rapidement bon 45 secondes bon en 45 secondes juste et a été existé il y a très longtemps ni munu be barake ñon fait un collaborateur un ami un frère aller de abla sur pied avec ma femme au lieu de asigi ko ka bara continuer ko lu parce que nous mi soro warmi c'est quoi et a été entreprise Arona Traoré warmi soro la ne te fa investir mal d'accord bon madame ni au lieu de koko non il faut que anga voilà donc avec mon équipe avec barake avec so joga di mo wa sara dondoni n'importe comment bon pas n'importe comment une structure créée sous forme d'épargne donc maintenant on fait pas donc société ça va des très bien on aura l'occasion Babou Dota au Fanakan peut-être que Donanato alors on va boucler l'émission avec monsieur Diarra alors avec moi chaman fort rapidement je crois que conseil et difficulté au fora aywa solution fana fora alors conseil du membe boulot ni watila ani plaidoyer membe boulot rapidement alors comme il y a Fateban Matelia mais folie c'est mo munu be débat pour que kasika mo fena kuna foni mais folie kran laisser fena masibe ani ka technicien mo dogolen do ko faire folie bu fena oui c'est ça mais bi kuma mi faudron kuma kan kilin doron enfin bita mais nyeshi chifina kaudema parce que c'est d'eux aujourd'hui qu'il s'agit chifina kaw ou quoi toya beke ou quoi seka jamana kuna wolo ni mi ne tarake tara na folo nyini e kana ta ko reke mi bi jamana to ko chin c'est pas bon obi doni gela moro ma parce que ni yu taray ite wole ko sidibe de o ba ko les maliens effectivement bon un malien kele mana jugo ke obi noro malien bela o ye koye amba nyini chifina ko fe na folo nyini kadi
Effectivement, merci. Alors, nous avons consacré Mali Chifna Kamine Bokata, Waringini Jamanarekan, Siramin Kan, Siramino Yamaria Lente, Aye Massavare Welikana, Massava Numbeu, Hakinata dit, alors, ma follow à l'écouiller, monsieur. Haruna Traoré, il est c'est un expatrié. En même temps, aujourd'hui, il est devenu entrepreneur et PDG de l'entreprise Haruna Traoré dans le BTP. Merci beaucoup, monsieur Traoré. Et Kanali Djaraï. Alors, ma flana à l'écouille, monsieur Haruna et Amara Djara, il est bien sûr le président d'un Malien établi au Gabon, voilà, par le biais du Haut Conseil des Maliens du Gabon. Merci beaucoup. Monsieur Djara, Monsieur Boun, Alemi Malieni, Ale Sigrobe, Niwatila, Italie Jamanakan, Mahamoud Idrissa Boun, il est le président du Haut Conseil des Maliens d'Italie. Merci infiniment. Vous avez vraiment décrit les conditions exécrables dans lesquelles les Maliens rencontrent là-bas. Vraiment. Merci beaucoup. Akonali Djaraï, Ambe Mali, Chifnaga Befo, Kenya Mali, Minube, Ewa Tungala, Amba Fuka Foko, Aube Yenonga, Enfana Hakili Baula, Ambe Mali, Tunga, Minube Tungala, Kwanyama Bani, Oye Habib Silae, Amba Fonafo, Akaches la Kosobe, Ambe Mali, Nyama Bela Jelenfo, Kakalaka. Enfin, en Karamofo, Assid Sherif Ousmane Madan Haidra, Djamoukai, Niala Sonama, Naumasi Kalaja, Sibiri Abse Kalaja, Tenendo, Kadem, 11h la Katabla Midi la, Negajura, Antesege, Mabamba Foyini, Ambafekana Sorofana, Abse Kanole 63 00 12 95. Merci beaucoup. Jeunesse et développement, ça revient la semaine prochaine sur le même plateau. À très bientôt. Merci. Merci. Vraiment. Merci, Général. Merci,